Nos salutations à chacun et à chacune, selon vos lieux de résidence, selon vos lieux d'accueil, si vous êtes à l'extérieur. Nous bénissons Allah pour ce grand continent qui est un continent de réserve. Un continent, je pourrais dire, qui sera désormais le grenier du monde, c'est l'Afrique. Le grenier du monde, c'est l'Afrique, parce que quand vous écoutez les discours flatteurs, hypocrites, mensongers, et de tous ces soi-disant pays développés, il y a une contradiction. Permettez-moi d'ouvrir une parenthèse. Il y a une petite contradiction. Vous êtes pauvres, nous sommes riches. D'accord, ça marche pour nous. Mais on ne peut pas vous laisser, vous avez besoin de nous. Alors que moi, je dis, je suis pauvre. Je suis bien dans ma pauvreté, je n'ai pas besoin de toi. Ah non, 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 j'ai besoin de te soutenir, j'ai besoin de t'aider, j'ai besoin... Alors, on va créer, on a développé son idée, ne vous en faites pas, on va créer un mécanisme d'endettement, de surendettement, pour maintenir les pays africains dans la pauvreté, pour mieux les exploiter, pour mieux les voler, pour mieux piller les ressources de notre continent. Parce que chez eux, il n'y a rien. Donc il faut nous faire croire que nous sommes pauvres. Vous ne pouvez pas vous développer sans nous. Mais vous là, qui êtes descendu au ciel pour vous aider, pour vous développer? Vous avez creusé dedans pour trouver les solutions aux problèmes conjoncturels, aux problèmes temporels, aux problèmes environnementaux, aux problèmes qui se posaient à vous. C'est parce que vous avez réfléchi pour dire, au lieu de mettre 1 an, 2 ans pour quitter un pays X à un pays alpha, vous avez imaginé des moyens de transport, la voiture, le train, le bateau, l'avion. Vous avez mis tout ça en place pour faciliter votre moyen de déplacement, votre mobilité pour le rendre beaucoup plus commode, pour l'adapter au goût du temps. Voilà comment le développement est venu. Vous avez dit, on a besoin de nous habiller galamment, on peut utiliser par exemple ceci ou cela. Vous avez utilisé ce que vous avez voulu utiliser, vous avez fait des costumes, vous avez des designers, vous avez tout. Mais Dieu n'est pas descendu du ciel pour faire ça pour vous, vous les petits Européens pervers perdus. Vous les petits Occidentaux menteurs, vous qui croyez que vous êtes le centre de l'univers, le centre du monde, aujourd'hui vous vous trouvez confrontés à de sérieux problèmes. Avant de continuer la construction du Mali, Amen Yoroni Fordoni Nazarakan Oka Famia Kanye. Parce que Amen Fo Pukoka Don Kameko Kalama. Nanya Beke Bamanankain. Anouye Morosoro Ka Animu Fo Angato Dukana Koka Yeleman Ukakana. A Yelemali Kumando la Philippe Douala. Donc Ayato Anga Fo Uluni An Amemu Famia Fo Ganjeya Baby Nirota. Parce que Kodo de Bessina. Il m'a fait qu'on faut qu'on dise pour que les gens comprennent bien. Vous croyez certainement, même nos dirigeants, qu'ils se détrompent en disant la guerre de l'Ukraine ne nous intéresse pas. J'ai entendu le premier ministre du Gabon qui disait ça. J'ai entendu Patrice Talon qui a dit ça. J'ai entendu Macky Sall, ce petit président voleur et pervers. J'ai entendu bien d'autres dirigeants dire ça ne nous intéresse pas. C'est à des milliers de kilomètres de chez nous. Détrompez-vous. Quand Dieu a créé le monde, Dieu a mis un système d'interaction. C'est-à-dire que ce qui se passe même dans ton propre village a un impact. Peut-être que tes yeux ne le voient pas dans l'immédiat, mais forcément aura un impact tôt ou tard. Je vais vous donner un exemple simple. Ce qui se passe dans les villages reculés de la Côte d'Ivoire, par exemple. Parce que là, c'est plus... Actuellement, c'est à l'ordre du jour, hein. Ne vous en faites pas. Ce qui se passe dans ton village Atié à Bessé-di-Briand. Tu crois que le village de Bessé-di-Briand, ce qui se passe, n'intéresse pas la communauté internationale. C'est là que tu te trompes. Aujourd'hui, ton président Ouattara, il a tellement dilapidé qu'il a eu la malchance de croire que parce que nous soutenons Assimi Goïta, nous sommes des panafricains. Donc, il faut que lui, Ouattara, se comporte comme nous. Alors qu'il ne sait pas que le panafricanisme, c'est une idéologie, c'est un engagement. C'est une détermination, c'est une volonté. C'est un idéal. Mais ce n'est pas de la propagande politique.
Et lui, il a utilisé le panafricanisme comme propagande politique. Et il s'est trouvé qu'au sein de cette communauté de ses amis, certains se sont retenus contre lui pour dire, parce que le planteur de BCD brillant continue de couper les arbres pour le café cacao. Donc, la personne s'attaque à ce qu'on appelle à l'environnement social. Donc, le changement climatique, vous commencez à comprendre? Donc, le changement, le planteur de BCD brillant, on lui dit qu'il est acteur du changement climatique. On dit qu'il est responsable du changement climatique. Le cultivateur ou le planteur, en un mot, qui est à Bangoro, qui fait son café cacao. Le planteur qui est, je ne sais pas, imaginez les régions forestières, la forêt dense. On dit que ce sont les responsables du changement climatique à cause du fait qu'ils coupent les arbres, ils abattent la forêt pour faire des plantations de café et de cacao. Donc on dit, on n'achètera plus votre café cacao parce que vous coupez les arbres pour produire. Mais au lieu de dire directement aux entreprises productrices, aux industriels de, comment on appelle ça, bon, je vais parler de chocolat, tout ce que vous connaissez, ceux qui font le chocolat, ceux qui font le café. Au lieu de s'attaquer directement aux industriels qui font la production de chocolat, de beurre de chocolat, de ceci, de beurre de cacao, ceux qui font les produits cosmétiques à base de cacao, comment on appelle la base de cacao, tout ce que vous imaginez, hein, palmier à huile, tout ça. Il faut trouver un système pour les maintenir dans la captivité, dans la domination, en leur imposant un régime dont ils ne sont pas responsables. Le changement climatique, ce n'est pas parce que j'ai coupé, ce n'est pas parce que j'ai ma plantation de cacao café que je suis responsable du changement climatique. Mais les plus grands pollueurs au monde, le premier plus grand pollueur au monde, ce sont les Américains. Sur quoi ils ont créé leur industrialisation, sur quoi ils ont bâti leur développement. Et maintenant qu'ils se rendent compte que les Africains commencent à comprendre, donc chaque fois il faut venir à de nouveaux mécanismes pour les empêcher de se développer. C'est pourquoi je dis, même si tu es dans ton village, ne crois pas que tu es épargné. Mais comment sortir de cela? Parce que la guerre en Ukraine aujourd'hui, avant de rentrer dans notre constitution, la guerre en Ukraine aujourd'hui est en train de sonner une sorte de... Mon ami, si ton téléphone est pourri, il faut le jeter là-bas. Ne viens pas m'emmerder ici pour dire volume. Donc, vous allez comprendre que en Ukraine aujourd'hui, la situation qui se passe en Ukraine n'est pas déconnectée ou n'est pas une situation isolée. Ce qui se passe en Ukraine, ce n'est pas une situation isolée. Ce qui se passe en Ukraine, je voudrais vous inviter à pas suivre la presse poubelle, la presse propagandantiste, c'est-à-dire cette presse poubelle qui fait la propagande. Je parle de RFI, je parle de TV5, je parle de France 24, je parle de toutes ces chaînes de télévision, de radio européennes qui mentent à longueur de journée pendant que les gens sont en train de périr sous les bombes de la Russie. Au lieu d'avoir l'honnêteté et le courage une fois de reconnaître que l'Ukraine ne peut pas pour arrêter le massacre, ils encouragent, croyant qu'en poussant Vladimir Poutine, ils vont le pousser à commettre des actes qui vont à l'encontre de certaines valeurs humaines. Alors que le monsieur il prend son temps pour faire sa guerre. Il veut les épuiser parce que lui, il a un stock illimité. Il a les moyens illimités pour faire sa guerre. Dieu seul sait quand est-ce que Poutine peut arrêter. Alors, donc, vous voyez, et cette guerre en Ukraine, les Américains disent, si nous la perdons, nous avons perdu le contrôle du monde. Ça veut dire quoi? Pour mieux comprendre ce que nous allons développer tout à l'heure par rapport à notre constitution. Ça veut dire que s'ils perdent la guerre en Ukraine, ils n'auront plus de moyens de pression sur des États comme le Mali, le Burkina, le Niger, la Côte d'Ivoire, le Gabon, le Cameroun, la Centrafrique et tous les pays que vous voulez. S'ils perdent la guerre en Ukraine, les moyens de pression, ils ne l'auront plus. Donc,
Il faut apporter un soutien massif parce que certains se disent, ils soutiennent l'Ukraine, ils ne nous soutiennent pas. Mais dites-moi, que les Américains nous soutiennent. Quand vous regardez le soutien américain au Mali, par exemple, ce qui n'est pas vrai d'ailleurs, ou au Burkina, qu'est-ce que cela va changer dans l'ordre mondial des choses? Rien. Rien. Je dis bien rien. Qu'est-ce que ça va changer? Rien. Donc, qu'est-ce qu'ils ont à gagner en soutenant le Mali? Rien. Qu'est-ce qu'ils ont à perdre? Rien. Mais quand vous prenez l'Ukraine, par exemple, ils ont en face d'eux un adversaire de tous les temps, la Russie. Un adversaire qu'ils veulent combattre par tous les moyens. Donc, perdre face à la Russie, c'est perdre l'hégémonie, la puissance, c'est perdre l'ordre mondial qu'ils ont établi pour dominer des pays comme le Mali, le Niger, le Burkina, la Côte d'Ivoire, la Centrafrique, le Gabon, le Cameroun et autres. S'ils perdent leurs moyens de pression sur nous, ils ne pourront plus nous contrôler. La dernière fois, je vous disais, maintenant ne soyez pas pressés. La dernière fois, je vous disais que les Américains ont commencé à prendre conscience qu'ils ne valent absolument rien et qu'ils sont en train de tout perdre. Il y a un premier sénateur qui est sorti pour parler. Hier encore, j'ai entendu un autre sénateur américain qui est sorti encore pour parler. Si les Américains ne changent pas leur façon de faire, ils vont perdre leur hégémonie, ils vont perdre leur suprématie, ils vont perdre leur puissance, ils n'auront plus moyen de contrôle. Il y a deux choses qui font de l'Amérique, le dollar et la puissance de feu. S'ils perdent en Ukraine, ça veut dire que la puissance de feu américaine n'est pas réelle. Les gens vont commencer à se poser la question, comment on comprend maintenant pourquoi ils ont échoué en Irak. S'ils ont échoué, ils ont détruit l'Irak, mais ils n'ont pas réussi. Ils ont fui de l'Afghanistan. Le Yémen, malgré le soutien massif à l'Arabie Saoudite, ils n'arrivent pas à percer. En Syrie, ils ont perdu. Au Vietnam, ils ont perdu. Alors, s'ils viennent perdre au XXIe siècle, avec le développement de la technologie, où on voit tout, s'ils viennent perdre en Ukraine, c'est fini pour l'Europe, c'est fini. Même en dormant, nos présidents vont dire, allez vous faire voir ailleurs. Donc, ça veut dire que nos présidents vont prendre des décisions courageuses. Parce que beaucoup de présidents africains veulent prendre des décisions, mais ils ont peur des conséquences. Puisque le taux d'échange dans le monde, la valeur d'échange dans le monde, c'est le dollar. Si les Américains te sanctionnent, comment tu vas vendre ton produit? Comment tu vas acheter? Comment tu vas t'en sortir? Si aujourd'hui les Américains perdent ce levier important, ils ne pourront plus dominer quoi que ce soit, ils ne pourront plus dire quoi que ce soit, ils n'auront plus les moyens, ça veut dire la suprématie du dollar est terminée. Et s'ils perdent le contrôle du dollar, ils ont perdu le contrôle de l'Afrique, ils ont perdu, je dis bien l'Afrique, c'est tous les États africains, je parle bien, donc ils ont perdu le contrôle. Est-ce que vous comprenez? Voilà pourquoi ils s'acharnent à soutenir massivement l'Ukraine. Et Poutine a commencé à faire sortir. Je vous ai dit que quand Poutine va commencer à sortir certaines armes, les données sur le terrain vont changer. Si vous vous rappelez, et Poutine a commencé à faire sortir certaines armes hyper sophistiquées, et les données ont vraiment changé. Si vous écoutez la presse poubelle européenne, vous n'allez jamais connaître la vérité. Vous allez être endormi, abruti. Vous allez être intoxiqué, vous allez être manipulé. Allez vous informer ailleurs. Allez chercher l'information sur d'autres chaînes de télévision qui sont indépendantes, qui vont vous donner la vérité. Si la Russie perd, ces chaînes-là vont vous dire que la Russie perd. Si l'Ukraine souffre, ces chaînes-là vont vous dire que l'Ukraine souffre. Si vous vous limitez aux presses poubelles, la presse européenne, vous n'allez rien comprendre et vous allez rester fermé dans la boîte de leur prison de communication qu'ils ont créée pour endormir le peuple européen. Parce que la presse européenne n'est pas faite pour nous en ce moment. Elle est faite pour endormir le peuple européen. Elle est faite pour endormir les consciences en Europe. Elle est faite de sorte que les Européens ne se rendent pas compte que l'Europe a perdu il y a longtemps, que les Américains ne pourront pas, que l'Ukraine ne pourra pas. Ils ont conscience que lorsque le peuple va se soulever en Europe, c'est fini pour les gouvernements. Ils ont conscience que le véritable pouvoir, c'est entre les mains du peuple. Et si ce peuple-là se soulève aujourd'hui en Europe, c'est terminé. Pour n'importe quel pouvoir, c'est terminé.
Macron aujourd'hui, il est là. Donc il faut faire tout pour manipuler, pour cacher la vérité. Il faut faire toujours tout pour étouffer la réalité. Mais Dieu merci, moi j'ai découvert une chaîne il n'y a pas longtemps qui nous donne la réalité. Quand la Russie perd, la chaîne te dit que la Russie perd. Mais en ce moment où je vous parle, c'est grave, c'est compliqué pour la Russie. J'ai entendu un de nos compatriotes qui disait que les Américains disent que s'ils perdent la guerre, que ce sera fini. Mais je vais dire à mon jeune frère, je crois qu'il est du côté des États-Unis, il a fait un petit dégât de sa voiture, je vais lui dire, je crois qu'il est là-bas aussi bien que moi. On connaît ce pays-là tous les deux du bout des doigts. Enfin, j'espère qu'il fait la politique, donc il connaît bien les États-Unis. Je vais lui dire tout simplement que les Américains n'auront jamais le courage d'affronter la Russie sur le terrain nucléaire. Les Américains ne savent pas grand-chose des avancées technologiques et nucléaires de l'armement russe. Ils ne savent que ce que la Russie dit. Et les officiels américains eux-mêmes le disent toujours. Parce que la Russie a verrouillé son système d'armement nucléaire. Tu ne sais que ce que la Russie décide que tu dois savoir. Mais tu ne peux pas savoir ce qu'elle décide que tu ne dois pas savoir. Donc aujourd'hui, aucun pays au monde, à l'exception de Poutine et de certains de ces hommes clés, personne ne peut dire aujourd'hui quelle est véritablement la puissance de frappe de la Russie. Personne. Tous les mensonges sur les médias occidentaux là, c'est des menteurs et tous. Poutine, il connaît l'Occident. Ils ont tendance à se vanter en publiant le truc. Mais Poutine ne publie que ce qu'il veut qu'on doit savoir. Mais il ne dit jamais ce qu'il réserve. Parce que ça, c'est ce qu'on appelle le principe de la souveraineté, de la défense nationale. On ne dit pas ça à tout le monde. Il sait que les Américains ne disent pas tout. Donc lui aussi, il ne dit pas. Si Poutine a dit 1, dites-vous qu'il y a au moins 10 qu'il a gardé. Il n'a rien dit. S'il a dit 2, il y a au moins 20 qu'il a gardé. Donc aujourd'hui, il a commencé à faire sortir des armes qui cachent du feu. Et c'est grave. Les gens ne disent pas la vérité. Ils sont en train de berner les Européens. Quand je tombe sur ces gens d'émission, je me pose la question, ben où est-ce qu'on va? Cette malhonnêteté-là, quand est-ce que ça va s'arrêter? Alors donc d'ici là, on va continuer avec notre pays, la construction du Mali-Croix. Pour nous, on a d'amener Malikola. Mais à la fois, à la barka d'Albi, à Bella Genefo. Solanganda manganga kumala okana nyine tiamicine 75 ayaka trabolo a djenyoin. Le tiamicine, c'est le produit miracle qui apporte des solutions à vos problèmes de santé. Gelea manaka churo churo amabla akuna alay noya fene latige. J'ai l'habitude de dire son problème kana son gelea kana alay solution noya moro bulu folo aya alaya tabolo yira moro la. Ni ta don a fon ta don mais ni ta don kana fo kate. Donc ni moro desela o te tien fo ka fo kan desela mo ba fo kate. Mais ala barka la chamisin ba dlan ka farsugo dlan ka degum boy. Degum be do ko be kasishu ani kle o be dese ka snogot so. O be dese ku nyeda tu. Mais ni o chamisin tali damne abe kambu tu ladi. Degum be ta yoron kele. Ni ala ils sont faits ala ils sont ala ka chek tiamia idra ala ka son shil ala ka son kenela nala sona ma mina ndamra tiamisi na tuni mais yano che ame yai touré fene fo ambalma musulman muy joan jigia koro kabe fenkanye donc mumba habillé ka tuni ki nyuma ndo ngana ka banfla nyuma ndo en kuna ka samara nyuma ndo en sina ka parfum ka sadmo kanga yai touré mais il y a eu tout référent faux depuis Sotuba. Donc, nous avons fait un mariage de baptême de dos, on a assimilé un noy, attardé avec Fanim do, on a eu un armoire qu'on a avanyabala you bedo, pas de problème. Il y a eu tout révolé donc. Et enfin, comme ni noy venu assimilé ou noy venu sugaltier. Avec fin d'au sugal reste qui n'a qu'à foutre qu'on a boté la vague à dem sendo black à tenir galige. Quand il n'y a une calarojma ou bien une sans rojma. Donc, il y a eu félicitations à toi, Albi Ala qui bolo mega barala, la ka yoro chamo daile malikono ni malikoko. Enfin, Manchester langa chamishin kola pour le moment mais Nigeria follow, ni ala sonama, avec un projet bas de la ben Nigeria. Parce que Nigeria, nous on est ambitieux, Cheikh Tiami est ambitieux, à Nigeria de là.
Malien mana jɔ Mali kɔnɔ dɔrɔn b'a fɔ wari b'u bolo u b'u disi gosi anw ɲɛ tɛ Mali la anw ɲɛ bɛ Nigeria de la donc an bɛ Nigeria marché an b'o de nɔfɛ ni Ala sɔnna a ma an bɛna produit lancer Nigeria baaraw bɛɛ kɛla Ala bɛ k'an ka service Ala bɛ ka a dɛmɛ a kɔnɔna la donc an bɛna produit nin an bɛna lancement belebele kɛ Nigeria o tɔgɔ fɛnɛ bɛ yen a bɛɛ ye produit kelen dɛ mais Nigeria ta b'a dan ma olu ye anglophone ye olu ni francophone tɛ kelen ye donc n'an tilala Nigeria la an bɛna cɛsiri Mali fɛnɛ na parce que maliyɛnw fɛn kelen b'o la initiative t'u la i mana i ta daminɛ u b'u den k'u bɛ bɔ i kɔfɛ k'i ka projet k'u b'o suɲɛ k'o dilan k'o k'u yɛrɛ ta ye an bɛ siran maliyɛnw ɲɛ donc an bɛ taa an ka fɛn dilan yɔrɔ jamana kɔ kan a dilanni ka ɲɛ tuma min na an b'a dɔn baasi tɛ yen ni min y'i kun don i bɛ fɛn sɔrɔ ɲɛ an bɛ sɔrɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔ sinon n'i y'a daminɛ maliyɛn u bɛ tɛti sigi kun i bɛ bɔ a kalama yɔrɔ o yɔrɔ u y'a tiɲɛ i bolo o ye maliyɛn jogo de u tɛna anw sɔrɔ nin kelen na donc an b'an ka baara kɛ ka cɛ ɲɛ hali bi sa y'aw cɛsiri cɛmisɛnnin ko la a y'a ka taamaɲɔgɔnya k'a jɛ ɲɔgɔn ye a kana ɲinɛ cɛmisɛnnin kɔ tous les jours a ka cɛmisɛnnin ta voilà n'aw mago bɛ ne yɛrɛ la kibaruyaw la ko bɛna kɛcogo fɛnɛ bɛ yen c'est le 72 77 47 88 cɛ min ka denmisɛnninw fɛnɛ ka numéro bɛ page kɔnɔ a bɛ se k'olu sɔrɔ n ka administrateurs fɛnɛ bɛna numéro bila 72 77 47 88 o ye ne yɛrɛ ta ye mais commerciaux fɛnɛ ka numéro n'Ala sɔnna a ma n ka administrateurs bɛn'o bila sisan an bɛna da maga fɛn jumɛn na Ala k'an bɛɛ dɛmɛ yanni sufɛyɔrɔ cɛ an b'an jija ka bɔliw kɛ tile 2 tile kɔnɔ fo ka ni Ala sɔnna a ma don min na ni Ala y'o nɔgɔya an ye an bɛ bɔli kɛ tile 2 siɲɛ 2 saforo la an bɛ bɔli kɛ ko 2 tile kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma yanni le 18 juin cɛ ka maliyɛn caman sɔn faamuyali ɲuman na an ka constitution ko kɔnɔna la ka mɔgɔw bɔ fili kɔnɔ parce que fili caman bɛ yen n y'a fɔ kunun n ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen n t'a dɔn ni k'a fɔ de diinɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fili yɛrɛ b'a kuma la mɔgɔ dɔw bɛ yen n t'a fɔ ko diinɛ ɲɛmɔgɔ parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ i bɛ Ala gasi sigi n'i bɛ kuma n'i tɛ fɛn min dɔn i t'i da don a la i b'a ɲɛɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka kuma Ala yɛrɛ y'o fɔ n tɛ Keyita ka kuma ye a ko ni mɔgɔ min ko k'a bɛ kuma ni Ala tɔgɔ ye a y'a kumakan lajɛ n'a ye mun fɔ a b'a lajɛ n'a ma basigi c'est que n'a ma latigɛ n'a ma sabati ni Ala ka kuma tɛ u fɛn fɛn bɛ ka kuma nin ye u fɛn fɛn b'u da don laïcité kuma la n b'a ɲini aw fɛ u ka kuma a bɔra sira fɛ wa donc Ala m'u ci u b'u yɛrɛ ka ci de la parce que ni Ala ka cidenw de tun don a tun b'a ye a bɛ bɔ a sira fɛ mais alhamdulilayi rabbil alamina min da maga kuma la don o yɛrɛ tun t'a kalama dɔ de ye n wele nka Bacili yɛrɛ de ye n wele k'a fɔ an ye ko an ka Sherifuba n'o y'a ye dara n ka intervention kɔfɛ parce que anw tɛ mɔgɔ dɔgɔya an tɛ mɔgɔ dɔgɔya an bɛ mɔgɔ bilasira de n ka intervention kɔfɛ ko Sherifikɛ yɛrɛ ko tiɲɛna k'a kɔrɔtɔla ka bɔ a don dɔ ye n wele a jɛɲɔgɔn dɔ a ka ansardi mɔgɔ dɔ ye ne wele ko Keyita i ma deli ka fɛn fɔ k'a fɔ ko ne yɛrɛ y'a lajɛ ko vraiment Ala m'a latigɛ n b'a dɔn i ye mun fɔ tiɲɛ b'a la mais est-ce que i ye cɛkɔrɔba ka kuma faamuya n ko cɛ n ko taa ta i k'a la mais n ye nin faamuya ka tɛmɛ i yɛrɛ kan a tigi bɛna a yɛrɛ dɔn n'a ye n ka vidéo lamɛn mais an y'a mɛn ko cɛkɔrɔba bɔra ko ka yafa deli kɛ bon n b'a dɔn fɛnɛ Bacili tɛ se ka nkalon tigɛ nin n'a y'a fɔ se ka y'a kɛ mais anw bɔra sɔnni a ka bɔ k'o fɔ an y'a yira n ko fili b'a ka kuma la anw ta ye Ala ko de ye o an t'an yɛrɛ disi gosi mais Keyita tun bɛ se k'a disi gosi n kumana a sɔnna an ye nafa jumɛn de b'o la foyi an ta ye jamana ko de ye an ta ye faso ko de ye an ta ye k'an ka jamana kanu ka ɲɛmɔgɔw kanu k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kanu mais ne bɛ fili la don min na an b'a fɔ ko hali ni ma ka misiri alimami bɛ fili la don min na Keyita b'a fɔ karamɔgɔkɛ karamɔgɔ ye ta ye dɛ mais nin sira kɔni la i filila la n y'o de fɔ kunun u bɛ se k'a fɔ k'u bɛ kuranna dɔn ka tɛmɛ n kan mais Ala kumakan u tɛ se k'an bilasira o la an ka diɲɛ histoire tagabolo u tɛ fɛn dɔn o la u k'u da b'o la n'u bɛ kuma u ka sabali u bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ de kuranɛ ma mun fɔ u k'o haramuya ka bɔ u da kɔnɔ u kana to mɔgɔw b'u don fili la k'u bɛ bɔ ka kuma parce que denmisɛnnin dɔ de y'u don fili la ni laïcité ko ye u taara histoire ka taa ŋanamu kuma dɔw ta ka di diinɛ ɲɛmɔgɔw ma hali olu yɛrɛ fɛnɛ ma hakili sɔrɔ k'a fɔ i jɔ an ka ko ɲɛɲini parce que tellement Assimi ko b'u kɔnɔ tellement Assimi dimi b'u la tellement u b'a fɛ ka ko dɔ kɛ transition la
ou be boka kuma langolo fo a tiena galo tadon fem duluma alure tadon aduluma ne re to signi abe to kanka baba fola eh ala mon ami ite savali ki rebonya ce que tu dis tu ne sais même pas ali tadoro ni anyi nga kumala ibe ka mun fo c'est par rapport à quoi à côté mena kuma juma a histoire qu'elle a chodi anana chodi ça me dit ne de Nyamogo a fait ça pour la cinéma d'Imenyemote, mais elle est présentée comme mais ni a ni ngala billahi atisi. Ni a ni ngala, ebe ka kuma mfono a dalua bemi. Ibe ka kuma mfono c'est par rapport à quoi? Parce que angana ni le fengelingo. Cinéma dîner de la choro mina Mali kono, ani chrétien dîner de la choro mina Mali kono. Mali te, ça pour le. Cinéma dîner de la choro mina Farafina, ani chrétien dîner de la choro mina Farafina. Est-ce que don choro kelon de do? Est-ce que Donchugo Kelon de Donchugo Kelite? Arabu nanani dîner, siname dîner, club lenou, ou l'un nanani chrétien dîner, ben nananaka nasire. Arabu, ou l'un nanani jago sirai, club lenou, ou l'un nanani bengali sirai, choueni sira, galon sira. Donc, n'eta don moumou shiban galon tigani nganamula. Kaseka moro mine kou de jonya la oluka histoire au slamé aba foyer ma slamé abito luka kumata chodi kaubena kama anga constitution kelenoy comme na kama nganya moro kelenoy ibe sigi kulaje aluta donere parce que laïcité a tarabolo kachan pour ne pas que au cas fo comme un téléphone flâné medo a flâné medo Google kono au benyana. Parce qu'on t'a gêné, on t'a mounou saloké. Mais c'est qu'à gauche, li que sans laïcité. Ni à gauche ici, ça me boit là. Voilà. A flâner, me boit là. Fais me boit là. Et puis, laïcité à définition, et puis, duru woro besora là. Benaka contexte. Anana choromina. Mais si ça laïcité, yere, ni qui bata, on a situation là. Ibata, constitution tarabolo. Ibata au de kono. La laïcité conformément à la Constitution. Constitution est mot de foi. Que signifie la laïcité en termes sur le plan constitutionnel? Ok, flana, fonier assidie, fonier jonkunangoe, fonier galotigele, fonier ala reko kabe jinisini, tien itanyini, galon ibi bambaka. Ou de mo damandamana mbe bo ka galon tige kada dinega nyo de fodonolao. Si j'en kei ka tienbe ka domina nya fongo dine nya mo mu be Côte d'Ivoire ngu ka ke ala kama ka sira ala nya ka na sira ala sanni ka tien fo ala sanni parce que nous ma tien fo bi u nyebe ala sanna mais nous nye datu la dongo do be ala kama saya do o don ala tatula mais chama fatula bi u yu banga tien fo ka mo bo fili kono u be muna bi ala kele de ba do ne te ndado la mumu ka kaburu kono mo te ala deli ko kaburu de unga da mo ka de mais yemu sene ibita o de soronye yi baram ke ibita o de soronye I banka alaka alaya doy ka sira mo woni fimu nye ibita o de soronye mais bi ware mbebe ka kuma fo bi ku ka dina nyomo ku tigelula bebe u shitse ka chien fo bi watara keluka aladi go bede ala bwanye kaburu kono on ta o de setanye ma fotro ni ma dabla fin bi nye kaburu kono ke ta be don drone ma te fenda o kan parce que c'était né mais ala mun danda kono fo ta do golo meleke mofo ani nega mine nyina mofu itulubo me donc u ka ke ala kama u ka galontige dabla u ka ke ala kama ure ba fo ko nembe ta sama chuo mina kiyama ure ba fo ko kaburu be daw ka kiyama ure hakili ku ure waju u ka ke ala kama u ka boni siraka parce que nous ma boaka nous fatula wallahi nous fatula ube jini ishi mangata shi al kaba kono meni shi ke galontige ni ngana ala bi jino kama ani ka shidla ni ka koso ni ka kasabeta kata yeba al kaba kono ala tatuila al kaba kuteo jogo de kodo al kaba est symbole de al kaba te mo kisi al kaba est symbole de et c'est kati nyejo ala ka symbole ka ere jogo de bila et c'est kati nyejo ala ka masayaka ala re munyi ni fe ki banko dabla mais ala to tuila anga nyongo nenge nabla o tsika keo e bita manga kunjuman la manga ti do warjine kono manga symbole de
ala yira ni tara maga ibale ka alaya de don ale munyini fe yodeke mais ibito ke jogo mfene bila ala ko jogo dlan ka sore kati nyeda ale ka yoroka o jogo dlan ka sore kati nyeda ale kabaka o jogo dlan ale ala kuma kan ka tikono alo ko ikamu haramia o haramia mais ala ko ikamu bla ko to bla kibiti nyeda ale kabaka ala ko ikamu dabla to dabla ko kibiti nyeda maganga ibi jone nenge yere wa o me jenyo o me sumo ibi yere de nenge ibi yere de nenge. Mon ami, ni Allah Idia, attendez, je vais répondre à quelqu'un là. Sinali, ni Allah Idia, faut que tu aies kaburu kono. Faut que tu aies kaburu kono, qu'on a fouillé dengue le voter ici kono. Eh Johnny, amago dengue, il vote les ma vote en fouillé dengue l'État. Amago dengue l'État. Bagan, moi des fois, bagan, moi mi bagan. Iti yere senge qui va te blasera. Allah mo ko ke John kuna goy. Iti yere blasera ki iti yere senge ki bo blasera. Allah mo ko nye datu ka klo datu. Iti yere senge ki bo le blasera. Allah o yira na frankunani Nabila Musa nyo yo. Donc John kuna go ni ku itala me ku ngodo. Nye chenyi na de amanga chienfo. E nyongo jini ya kela flatte, I galuntigela flatte, nyongo zon flatte. Ebe mu fo laïcité la. Iti ka dou de l'enfolo ka soro ki bi da de laïcité ko kuma la. Sinali Traoré. Itika dou de l'enfolo. Et c'est là qu'il y a le jogo de l'an. Et regalu tigelaï. Yinganam kelay. Ala mago dengele beka voti la. Na ya ala rejaye reti 18 juin re yinyana. Na ya ala jaita yinyana ye. Donc ega voti bena muni chiaouni. Ay Jordan. Parce qu'on te moulbalea la encore. Ni mo comme nana kibi moulbalea gadron. On mi placé yere là. Voilà. Alors donc, ni mo nana mulbala la rami placire là. Ante mo si jagoya. Ante mo si jagoya ki kana nga direct laje. Mais ni nana direct laje ki be mulbala ke masuma ka daiku. Nama bemu maukata. Yan, oui de beya. Yan, c'est la transition. Yan, maliko de do. Nate bemu maukata. Nate bemu maukata. Parce que ni fila ka fin fait. Ou bien ni fin fait fila ka fin lo bla ni dans la cadre. Anta ni nga famia. Mi bani à vie. Ani mogore ne ka vidéo transféré ka téléphone ko itise ka laje. Ani mogore ne ka vidéo transféré ko itise ka laje. Je te bannis à vie. Itise ka fouille dengi laje. Nyo de ke tiela sisa. Je l'ai banni à vie de tous mes trucs. Pourquoi t'as dougolo belge? Abse ka laje to ta la maleta te yal. Fona ya ka coordonner ou fallait, ka toko fallait, ka numéro de téléphone fallait, ka email fallait. Peut-être, abse ka yode la. Sona ligne te dans Afrika. On ti mo wele o. Anana de kwa ni munu be nyongo famia. Donc, 6 ans. M'a fait akani yoro de famia. Constitution 1992, Constitution Koli. Ame Singata, février 92. A voté la janvier 92, a promulgué la février 92. Voté que la janvier, transition présent à la Kahinala, a été promulgué en février. Article 31, Ayoukma la Mekanye. Mon ami, je ne suis pas là, camarade, je ne suis pas là, je ne suis pas Dieu. Si tu doutes, il faut garder le doute, ça fait partie de l'existence humaine. Article 31. Les langues nationales sont les langues officielles du Mali. Oui, Constitution Koroy. Une loi organique détermine les conditions et les modalités de leur emploi. Le français, non. Ni en la Constitution Koroy. De l'État et de la souveraineté. De l'État et de la souveraineté. Le Mali est une république indépendante. Ni 1992, Constitution. 1992, février 92, a voté la janvier, a promulgué la février 92. Le Mali est une république indépendante, souveraine, indivisible, démocratique, laïque et sociale. Son principe est le gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple. Le Mali est une république. République. Parce que moi, nous avons la laïcité.
Ou bien il est le Mali n'est pas un royaume. Le Mali n'est pas un empire. On dit une... Ouf! Mon direct est en train de subir... Oh là là. Et là, bon, on va reprendre. Je suis en train de subir une attaque. Mais c'est pas grave. Ça va aller. Ça va que ça remonte. Revenez rapidement, on va repartir. Mais c'est Aka. La constitution de 92. Parce que banga munube nous makala nous kenbe ku noro laïcité la ala ku nyinkari. Ulum kenbe ku soni gen laïcité la ala ku bolo kari. Ulum kenbe ku nyin ganga laïcité la ala ku nyinkari. Parce que ti chien kono be madeli ka ke chien kono e wola laïcité kono kebe laïcité kele. Uluma wola laïcité kono. Le Mali est une république. République koray mouné. Ambe Djay Femier. Ambe Djay Femier. N'y fin de mettre dans le rôle. N'y 92 stades. Ko Ambe Djay Femier. A tête là. Moro kelen tate. Moro fla tate. On bêta de dos. Donc on bête de coco Mali et en taille. Donc c'est la république. La chose publique. Ce qui nous unit, ce qui fait de nous un peuple, un État, un pays. Je vous en prie, écoutez bien. 600, Amina Do, projet de constitution de juin 2023. Article 31. Amina article 31, Nito, Amina, Amidjikana. Article 32. La laïcité ne s'oppose pas. Attendez, je reviens ici. Article 25, Constitution de 1992. Le Mali est une république indépendante, souveraine, indivisible, démocratique, laïque et sociale. Oui, 92 taille. Abana. Faut vraiment fraga. Ayamea. Faut dinguer ma fraga. Mais 600. 2023. Où donna laïcité kono ka wara ka yira mogo la bekase hakilima bekase ki niro sura kono. Article 32. La laïcité ne s'oppose pas à la religion. Yen de fois aouye. Laïcité. Définition kachala. Nukube laïcité taka la constitution kono a familialibé. Nukube laïcité taka do religion kono a familialibé. Nous que la laïcité a familier étymologiquement sur le plan français, sur le plan, on peut dire, vernaculaire, linguistique, au Djatiminebe. Donc, laïcité, ça ne s'oppose nullement à la religion. À continuer, et aux croyances. Elle a pour objectif de promouvoir et conforter le vivre ensemble fondé sur la tolérance, le dialogue et la compréhension mutuelle. L'État garantit le respect de toutes les religions. Ko laïcité. Jamana jore moué, jamana ko. Anga constitution ko. Ko laïcité atseka sendo dineshi tagabolo konala. Laïcité a dado yorote dineshi tagabolo konala. Garantie du man de constitution bolo ou bien anga nyamoro bolo kaira ko dondola laïcité nase ki sendo la. Constitution talatun ka fo ko la constitution ko jamana nyamoro ba ke choro bela de sorte que laïcité jamais de la vie dîner nyamoro do teuli ou mais dîner moro do teuli kubitabe anga laïcité rejo donne ça c'est ça malikono mu trop fore diko moro ni aidara moro ou te nyonga ndongo doa ngolu be ko ku islam dîner nyamoro yi. Mais laïcité Dorothée nade. Mais pourtant laïcité Jorobe Sorala. Aïdara nina domina. Aïdara Dogala domina.
Aïdara ka mɔgɔ de ma wuli ka taa plainte de Touré fɛ yan. Aïdara ka ni laïcité tun ma o autorité di Aïdara ma. Aïdara ka mɔgɔ tun bɛ se ka taa plainte de wa. Parce que munna on va fɔ ah o kɛla cogo di? An ye kuma lamɛn ka ɲɛ. L'État garantit le respect de toutes les religions, les croyances, la liberté de conscience et de libre exercice des cultes dans le respect de la loi. Donc, Aïdara Nyamoro, Aïdara Kamoro, pardon, Aïdara Komoro Koko Aïdara Dorala. Ouilla, ka signora du ma fama sola. Mais mouna ou tera fama sola. Parce que Sharia Sumba ya ira. Koni Bengali kela Aïdara ka. Ni Bengali kela Slame Dine ka. Ko Sharia be wuli ki jo a Djorola. Slame Dine dronte. Ani Bengali kela Bolisono ka. Mounu be Bolison. Dongo! Aïdara ka so beyaye. Mousso do tume. Uba wole ko djine à la toni tanga, quelque chose comme ça. Aïdara fait. Kata, kabe aka boli. Kabe Bolison ni fin. Kaba bedabla. Ko si san koka do Slame Dine la. Ana bat ntala, ana djenyon. O maki Aïdara ka soko na okela. Si san, ni anga shara de tunwila ka faw. Ko Bolisona ni Slame ou te kere nyogona. Ni denim tungo, ni musom tungo, kabe akod di aka barama, koka son alama, koka son Slame dinema. Awatamba, merci. Amsot mese kakewa. Mais pourtant, Jamana kono, atola muso bolo, sharia ato aka sagoke. Jamana, anga sharia ko, an sonako alabe. Ante Jamana don kodo nyogona. Le peuple malien est un et indivisible. Donc, on a jamana don kodo nyongona. On be jamana don fara nyonga. Mais beka ble kuna. Ibe dino dine bato. Ibe ala bato. Sini ibita nyininga. Mais ote jamana ka tagabole ka fo kabila sigika ala ka barake ala nola. Parce que bebeta labamuna we kaburu de. Be kaburu kono ibita nyininga. Sono ka wili kaba nyi gege anga constitution. Muna otaka dudlan. Beka yafama sunguru baka champ makokono bide. Chokorobo singinimba ou bebo misila ou botola misila ou nou ou bebe oh safurla ou tatola misila abebe nou don dotola ou kaso. Demes nongola atara mune chou aye chou beke fendola e nason te bide. Ebe ta nason mune ide na ya soro chuko mene eba don. Abi bara jumane la. Iba do ati bara la. Chou mana seher de la droba pare ka bogata. Chou aboke. Mais sona kata ni ganga laïcité la muna otaka doudla. Au tatola misila, on a donc bébé ou tola, on a dengue ou bébé aussi, ou tera choueni de kewa, ou tera bengali de kewa, ou tera genia de kewa, à nous bébé, au botola, ou à nous le bébé ou dontola, ou bébé rojma, ou bébé mali dou kono chou anitle, dombu parika meshi dian samaka na fokola, soni ou bé samaka keina fo subara, fait un betaka dunyela, allez fait. Haramuya, akakuma kona la iba ye ou bela. Mais au be laïcité du man de défend, ni au ka dou re tol ni dodo. Au be laïcité du man de défend, na au ka dou re chin dodo, au nyena, ma o mata dakabur kono folon. Dou chi la ou re nyena. Au re aka dou chi ka sora mata dakabur kono. Au dado robe laïcité la. Mounou be sira ala nyolo de bouda de laïcité la. Mais non de tout, son laïcité ko kele tunga keo. Banga naloma mounou te foué dengele kalma ala kola. Ala arrête me se ka laïcité ko kuma no ya bebolo abse ka jahalama jigi fefete mason ale tama abse ka jahalama jigu be ka yoroni kele ka dien be ke islamé yoroni kele dine worete bolisonté chrétienté be ke islamé o c'était ala ya o c'est ba mais ala de ya fo ainga la vengeance c'est pour le Seigneur aya to ala reba ka keleke e me molifié e sperme kunguru Sini beta ke dondola choué beta ke boy ebse ka ala ka keleke wa iwola bi sini beta dakaburu kono ebse ka kelej mage ala place la ko ala ret se ko ke ebina kelej mane ke ko ala re mam ke korole ebina kelej mane ke ko ala ret nam ke korole ebina jugement mane ke ko jugement ma ala re mam la bengaba edam na domuni la ko ala re mam sabatika ba ala ko ichesri ka dinela ichesri ala ma fo mo shika beseta ka mo shika entre ka bar kandala ala ma fo mo shika ka jamana yelma ka ke sharia jamana iba kede parce que kadi iba kede parce que abe ben jamana dondema
ala ma foko moshi anga kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ali kaba yara tu yoro juma ni folo o ali kaba tu boli sori ou bien ato non wo boli de timi mana ali kaba kono boli sori tno boli so je dis bien boli sori tno mais au boli so go ala o ta ko ke ali ka soyi Bilal yelna sanfɛ ka seli wele ale kaba sanfɛ bolu bɔla kɔnɔ ka dilan ka kɛ ala ta ye aw bɛna mun de fɔ ala ko la aw to foyi dengeli dɔn ala ko la aw ni minɛn bɛ k'u fin aw dusu minɛn bɛ k'u fin aw ɲɛ minɛn bɛ ka datugu a ta kɛ ala kama a ka mɔgɔ to la république a ma fɔ la république islamique on dit la république démocratique du Mali. La République, la chose publique, ça appartient à tout le monde. Iranien Koko, la République islamique. La République populaire de Chine, la République islamique d'Iran, Mauritanie. Charia de Bébolo le fait, à le Coran qu'on a là. Mais encore laïque et indépendant. Laïque et indépendant. Donc, dîner bebse kaka dîner yake, charia bonyo kono. On fait bébé ka laïcité kelebi. Au ma alpha ou ma konare voté laïcité de kono. Ah, ala, sini ala bita ou nyinga ou lade. Au kenbe ka ou nyinga nga asimila. Sini ala bita ou nyaka la benyena san. L'article 25 de la Constitution de 1992. Alpha Omar Konare voté l'eau de là. Ou donc, Auma Bankate voté de. Ou donc, Auma Ban ATT boulot de. Bikaba Ban. Hey! Sinite diare. Parce que, Aukela Flanga Foladi. Aye kan Fladi fo. Alors, Bao Ninga Oula. Mouna 92, on m'a fait fort. Mouna 2023, Aba Fokabe fait fort. Abunata Mouli fo alaye. Abunata Mouli fo alaye. Abunata Mouli fo alaye. Ala Simbeka Okolo. Président, quel intérêt? Alpha Ouma Konare a 100 ans que laïcité kono. ATT 100 ans a laïcité kono. Aya Sanogo Nana a la tradition que laïcité kono. Ibika a premier mandat que deuxième mandat de laïcité kono. Hey, Islameo, a mon be panga woleti la bi out memi. Out memi. Out memi. Out memi. Wallahi, nauma dabla, dineya tola, ala bautachi. Mais, en fin de laïcité ko kelela, na kwa islamé, manini aka misiri mogofe, ayu belaji, ala bina tamasere do yira aula ujugola. Ala bina tamasere do yira aula ka yira ula ko nunu, ute ale alaka kola. Nunu, fembunye, alaka jon kunandibe kisama. Ala bina tamasiri do bla u bekelinge la Cheikh Umar Keita ya fobi chembe kuma ala barka la marikola ni farafina kola ni ala ba sabati parce que ate boka asago fo abe boka kuma ni ala towe ne ba fo wuli balde do ala bina tamasiri be bla nu bekelinge naka ka yira slamet betna ire horon do de bina yi slamaw yere de bina tamasiri slamem mun mesira alanye Nkante Islamek galotigelaw ma de. Nkante drigibadonaw ma de. Nkante munu beta tourisiya ke manga ani umra do nkanto luma de. Munu beta eji langolo ke nkanto luma. Ngame silame den yere mu me siran alanye. Ala yere aka dine ka kanu do mundu zuguna. Mu me to sonka ala ka ko famia. Ala bina tamasiri yira ubela. A fefa be ka kuma laïcité ka. Wallahi min kali ala bina tamasiri yira aula. Me chamambe Ubina utatu konoka ala deli ala ka yafauma. Mo fobi aye bidati sebe ka blay o fene wuli balide nete boka kuma ganza mana fenfe fobi la akana danela ma fo toujours aya sebe ka blay mo de fo dongodo aya sebe ka blay mo de fo dongodo ma o fenfe sebe depuis mam na nya fo fobi aye kelindro yirana kama bo asirafe aye kelindro fonyi kama tai. Nous ne faisons pas de laïcité ko kelela. Aya sembo sina. Ala djugo de do. Mali djugo de do. Ou te islamia do. Ou te islamia fe. Akana ta oka tobuka langolo bade fon made. Nous faisons iche ku dani buere la.
ou quand vous voulez ORTM la méta si laïcité ko kuma la na sebouye na courage boula ou quand vous voulez ni mogo jola ou kofe tuguni aka foma tunya mogo de muka mu mene ku borto ku bla ali ka bo kene bo be maluya ali ka bo kene mo mu borto ku bla dien be nyena nous dan bu yere la laïcité lo quand invité ORTM la angata debake a domina na fembe kada ou ka galo ba da benye koro ado ou ka galo ba da benye koro son parce que son ngani kuma damne ou t'es ninawa a fait be kuma 92 kalo benyana a fait be kuma ou mais 92 kuma la t'es islamaya parce que am se quand il regarde de là peut-être 92 la t'es islamaya peut-être 92 la t'es islamaya là peut-être 92 la t'es islamaya famia peut-être 92 là où tu as la djougoudi peut-être 92 mais c'est comme ça où tu te fouilles d'ingénieur dans islamaya là donc assimilé de auquel islamaya parce que am se au drone de faux et puis t'as sur assimilé de auquel islamaya mais atete là la kakina la ka daros makoro tinte islamé okmala parce que atete de nisi islamo tinte odon dina nyamo tinte odon utumbe uye mude ke odon o ko fait tuni o tlala ka campagne ke Alpha Oumar Konaré a dina tinte odon malade donc mali tu jamana de mani odon ou voter la o tlala tuni ka franonga ka atete voter tuni a dina nyamo kino utu la tete no pe o tinte islamé odon o tu islamé. Mais pourtant, la Constitution de 1992 a été claire dans son article 25 sur la laïcité. Pourquoi les gens sont mauvais? Pourquoi les gens sont mécréants dans l'âme, dans le cœur, et puis ils veulent faire savoir qu'ils sont musulmans alors que c'est des pathétiques menteurs corrompus, des pervers qui se font passer pour des guides religieux qui n'en sont pas. Alors, posons-nous la question, est-ce qu'ils n'étaient pas musulmans en 1992 quand on votait la Constitution? En janvier, la Constitution a été votée, en février, la Constitution a été promulguée par le président. Où est-ce qu'ils étaient? Après Alpha Oumar Konaré, d'accord, ATT est venu sous la même Constitution, Ibeka est venu sous la même constitution. Il y a eu un coup d'état des Aya Sanogo sous la même constitution. Qu'est-ce qu'ils en ont fait? Rien. Parce qu'aujourd'hui, on a donné la parole au peuple. Mais mieux, le peuple, la question, moi je me dis, le gouvernement même s'est donné la peine de dire certaines choses. Parce que, Mala Adjela, on dit, l'État est laïque. L'État est laïque. Au Coran monnaie. L'État est laïque. Oyoni fenena mu foko jeya mo ko famia okoro ko nyamoro nubina anga jamana kuna kadamine anga député la kana anga maire la kana anga sénateur la anga gouverneur anga commissaire de police anga CBO commandant de gendarmerie anga institution président nyamoro premier ministre président yere. Donc, nous perdons quand ka jamana mara, mais moshi, à la constitution fait non folle. Koni jamana nyamoro, ni ika position utilisée, ka bengali ke dîner doka, ka bengali ke moro doka, ni i nomme la, sharia kono sharia bi jugé. Ni datola la be condamné. Constitution fait non faux. Donc, l'État a la forme républicaine et laïque, indépendante et démocratique. Anga nyamoro nubina na ankuna. Benika dina bena. Mais ibika dine. Ibika dine baraki kaso. Ibika ala batu ikaso. Mais etse ka fwa kibika dine kiba sharia mogoreka. Kiba jaguya mogoreka. Donc benaka dine. Mais moshiti se ka fwa kale ka dine aboke jaguya. Abe comme si asimima na uli. Silame de do. Abe chrétien nyamoro ni bolisono ni munumada la kola. Kouwile ko jago ya beka ka islamé parce que né président né islamé. Mali koko non oteke. Ala reko oteke. Ala muye masai ala sona ko boli sono ka kay. Président mena ko oteke muna. Ala muye masai a sona ko ale ala kaneni. Mais président be wuli ka mun kele de ko la. Ala ko ijija jamana don ka ben kelema. Ben sabati ou ni nyonche.
le vivre ensemble. Familiali sabati ou l'union-tier. Hine sabati ou l'union-tier. Familiali sabati ou l'union-tier. Kana do ou l'union-tier. Kana dof seya kateme doka. Kana dobla do sanfe. Kana ta do doka hakela. Kana do jurmuta. Ou slamaya an kana odila. Bon, ni slamaya warabe mou fo ne to dore. Mais ne be slamaya mdon ou slamaya de ni. Parce que ni autre awa tamba ou bien awa tamboni muso mukela dine sol dine muso mutume fenga rezoka na kala slamaya nteke slamaya de aidara sona muso na ka bolifani duna aidara ka so aidara mu karamo mu dine nyemogo muso ko kaba bo nyala je akoka kana bo ko ka to la fo fa ka tubi aka to akana abe tubi atubi la yoro ni mna oko la kaka bo muso na ka bolifani duna aidara ka sogoro mais muno ma wuli ka jena muni polisu ta kata idara kaba ko muna ebolitiona de la tubi muna moke nous ma foi famille islamia la koy nous ga islamia famille ba kere ka koy na tula nunu nofe awa tamba merci beaucoup na tula nunu nofe billahi na la ma fra ka wera bita fien fede u chamambe na la ma fra muson matawa muna idara ma mina ni idara tu mise ga fo ayaka aka boli na ka fembe ka to dala o te do nga sokono mais muson na ka boli mino Oude na foi de la salon. Bolimino tu me foi de la. Ala tobe ka fo bolimino be. Ala tobe ka fo bolifani be musola. Aka tubi lu kofe do be bola ku fara nyonka obena tu jeni obeta kefe me ne todo. Mais nama hine. Nama ke nyongo fe ka hine do andu skuna. Ka nyongo famia. Dine taka bolula. Ala mu hine nana. Menga kuma forine ni yoroi. Nabila Musa Ayachi Kogata aye dalakam di Nabila Ibrahim Anfa Ibrahim Kabina Adeum Ato Dombeto Jonyala San Keme ani nani konlala O San Keme ani nani kofe Abunu labo Jonyala Katu sigi yorola Yorom ubina lafia ni here soroi O San Keme nani ani biduru kofe Nabila Musa willa adona fraunaka. Ala munu tumbe ni ala ya fuma ko Nabila Ibrahim Deun. U labola ambebe akuma kalama al korane ba fo Nabila Musa e femunu ke ani furaneche. U donner désert kono. U commencer la ka révolter à la kama. U mason à la tama. U dimina à la koro. Ko ala yu labo here la mwam tume jonyala amo situation de kono de munu tume jonyala ala yu labo jonya kono ube here siraka u korotola ku janfala u yu kodo alala u yu bolison damine ala dimini ako kabu be haramuya kabu be halaki ku ka mogo kura ula uli nae ale alaja abseka gabakuru ke mogo sisa muma ale bato Nabila Musa ko la ala itise ko ke ni iyo ke mude bina fima ko ika mogo labo deun labo kanu ko halaki désert kono ko te ko kata ede akoko toy ala yikali ako nunu fefe fleni ko nyi afo komu lata yoromna me yorom duma ndubna herani lafia soro ko balku fefe bu chela u mu deun fode me u fefe fleni balku fefe be fen kalama ko ushinyete daka donc u tora munu la désert kono fo san binani olu shitu na kuma de munu bola olu la ale ye olu de la ta ka tu bla donc mbogo do be ala kola albu te fo dengele famia obe ala kuma kan kala obe wajulu ke mate do kungola sadi u te nengu de quoi nengu na te duskuna ate duskuna parce que nabe duskuna ibi faratika ko doke nabe duskuna ni bina kuma do bina brida kono automatiquement ala la biso akila kananike. Parce que ni femme te duskuna. Ni eitake kalandro ni kitake drusili dro kitake récitation dro. Ate duskuna. Albi malako famille. En bon la situation do kono on na la famille. Ko ni laïcité an islamiate nyonyesrala. An islamiate do nyona. Mais diagwa de do jamana bolo aka barrière do bla pour ne pas que dîner kele ka wuli donola. Pour ne pas que dîner ni dîner moro ni dîner moro kana benyongo ga donola kana kekal donc sharia ko ambe dîner be de protéger ambe jamana kilindi kono ambe malien kilindi
silamɛdenw bɛ chrétiendenw furu k'u kɛ silamɛ. Silamɛdenw dɔw yɛrɛ bɛ bɔ silamɛya la ka kɛ chrétien. U bɛ jamana nin kɔnɔ koyi. Silamɛdenw dɔw yɛrɛ ko k'u tigɛla silamɛya la. Ne bɛ dɔw yɛrɛ dɔn a tun bɛ wajuli kɛ. N taara n ka mobili peinture kɛ yɔrɔ min na, cɛ bɛ yen. A bɛ wajuli kɛ, a bɛ fɛn bɛɛ kɛ. A tun bɛ wajuli kɛ. A tun bɛ taa cérémonie la ka wajuli ba kɛ. Mais a nana jigi tigɛ silamɛya. Ne y'a lajɛ, ne dabali banna de. N ko mɔgɔw bɛ na silamɛya la, a ko k'ale découragé la. E découragé la mun de la? Mais n'i y'a ɲininka k'a ɲuman t'a da, a découragé la. A tɛ seli tuguni, a tɛ wajuli kɛ tuguni. Mais pourtant a bɛ kuranɛ dɔ fɔ a kunkolo k'a pɛrɛn. Dɔw ye kuranɛ jigi siɲɛ joli joli tilala k'u kɔ don silamɛya la ka taa diinɛ wɛrɛ kɛ. Mais o y'olu kungo de. Donc diɲɛ tagabolo kɔnɔna la an ka fɛn dɔw jateminɛ kɛ ko dɔw la an ka san kuma cogo ni constitution ni. M'a fɛ ni laïcité ko an ka faamuya ka ɲɛ. U bɛ ka kɛlɛ kɛ laïcité min na silamɛya laïcité tɛ. Chrétiens ka laïcité de don. Chrétiens tagabolo de don. Chrétiens ka laïcité mais c'est ka chrétiens ka laïcité de don. Parce que laïcité a nana cogo juma la. Chrétien diinɛ kɔnɔna la. Minnu wala siɲɛ wɛrɛ. Laïcité a quel problème est chrétien bolo cogo juma mina wala. Donc n'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ b'u da don laïcité la ko don dɔ la an ka Mali bɛna minɛ ou bien an ka silamɛ diinɛ u bɛ galon fin de la. U bɛ ka histoire mun fɔ Mali histoire tɛ, farafinna histoire tɛ, chrétiens ka histoire dɔ de don. Ko dɔ de tɛmɛna san dɔ la, kuma dɔ la, chrétiens n'u ɲɛmɔgɔw cɛ. O de nana ni laïcité ni. Parce que muna laïcité ni yɛrɛ nana kɛ fɛn dɔ ye. M'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu tɛ fɛn kalama n'u b'a fɔ k'u bɛ fɛn dɔ u k'u da datugu u k'u sigi k'u kalan. N y'o de fɔ kunun. La Révolution française de 1789. Fɔlɔ république tun tɛ Europe. Royaume de tun bɛ yen. Empire de tun bɛ yen. Royaume ninnu kunna a bɛ fɔ minnu ma ko royaume ani empire. Olu ni chrétien diinɛ mɔgɔw de tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. L'église catholique. Donc, au lieu de tout même mɔgɔw minɛ ka galon tigɛ ni ala tɔgɔ ye k'u kɛ jɔn sugu dɔ ye k'o di royauté ma. Donc, u tun kɛnbɛ o la, mɔgɔw nana jateminɛ kɛ ko royautéw bɛ ka k'u appuyer l'église catholique, ko k'u appuyer église catholique kan ko ka bengali kɛ fantanw kan. Laïcité problème n'a kɛlɛ dɔ bɔyɔrɔ filɛ. Diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu tɛ fɛn dɔn n'u ma kalan u ka n'u sigi m'u kalan. Laïcité problème dɔ bɔyɔrɔ filɛ. Ko royauté ani église catholique u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bengali kɛ. Donc mɔgɔw bɛ siran ala ɲɛ. Karl Marx y'a kalan kɛ. A y'a démontrer. Ni gɛlɛya sera degré dɔ la mɔgɔw mago bɛ fɛn dɔ la la foi. C'est pourquoi au Koko la religion c'est l'opium du peuple. Ko diinɛ ko ye jamanadenw ka drogue de. Diinɛ jamana ni mɔgɔ min diinɛ maîtriser i bɛ jamanadenw maîtriser. N'i ye diinɛ maîtriser i bɛ jamanadenw maîtriser. Royauté ka fɛn de tun y'o ye. Donc ka diinɛ maîtriser ka se jamanadenw na. Ka diinɛ maîtriser ka jamanadenw k'u sago ye. Ka diinɛ maîtriser ka jamanadenw to jɔnya la. Ka diinɛ maîtriser ka jamanadenw kɛ fantan ye. Voilà le fondement, une des raisons de la laïcité par rapport à l'église catholique. Donc, on a une révolution, un changement, ou koka ketchuko bela koka dîner chrétien dîner koka oni fanga koku bonyona ko parce que fanga bi appuyer dîner kan koka bengali ke donc ku bonyona ou bolonyona ode na ni laïcité. Kramo nyemoko na te fendo ate nyingali kamba kala ate ndone nata do ate jamba okala afin ne t'a fait qu'à tchaya qu'à développement tchaya parce que mes réseaux qu'à tambaté mais mes points essentiels ou d'état donc ni ne nana qu'à faut qu'à fanga ni dîner ou koku bonyona nous bolonyona fanga na se qu'à sago sur jamana deuna parce que atna dîner utilisé tout ni contre jamana deun laïcité na tchofle ate fendo avec ate dankurane man kamoko waju ka au dabo fena ate fem kalama ate fem do ata na tchoko do ata origine do ata ke tchoko do na yo jaye nini na yo jaye fem forma mais fen ni fon fen kele fon ni makanto tienka billahi nya nyini ala fe ala kaneka keleke
Ni ye fɛn fɛn fɔ ne ma k'a sɔrɔ Ala b'a dɔn n bɛ tiɲɛ kɔnɔ. Ala ka n ka kɛlɛ kɛ. Ni n ko Ala kana tu la, o kɔrɔ de ko n ye fɛn dɔ fɔ. Mais Ala ka ne ka kɛlɛ kɛ, o ka bon n'a bɛɛ ye. N bɛ da o ma. À ce soir, Inch'Allah, si Dieu le veut, on va continuer pour le prochain direct. Gardez le contact. À très bientôt. N'oubliez pas votre Tchabissine. On va en parler ce soir. Yaï Touré, on va en parler. On reprend le chemin du travail. Ça fait un bout de temps qu'on ne s'était pas vu. On reprend et on continue, Inch'Allah. Merci beaucoup.